tile mugan ani saba ye san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ka sababuya kɛ aw minnu b'an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la sanga a n'a ka wagati mali kɔnɔna la yan nɔ fɔɔ ka taa se mali kɔkana ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM ye olu tun kelen do ka baara bila ni ka o boloda novembre kalo tile 18 tɛmɛnen na sa min ni a ye tali kɛ lɛrɛ 72 o bɔɲɔgɔnko kan an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o baarabilaw olu tun bɛ sen na a yirala k'a fɔ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔla a wagati kɔnɔna la k'a sababuya kɛ cakɛyɔrɔ caman de kun sen bɛ nin baarabila in na min n'a bɛ tali kɛ an ka kɛnɛyaso ka taa se an ka waribonso olu bɛɛ lajɛlen ma olu fana tun sen bɛ nin baarabila in na a kɛra waleya min n'a ye degun kɛ ka maa caman ni ka o sɔrɔ. Sikasokaw fɛ yen nɔ bolimafɛn bɛ yen nɔ ni ale bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye u ta yɔrɔ la sa Sikaso ale ni Bamakɔ furancɛ la sa bingani wale taara ka ni bolimafɛn in ka a sɛgɛrɛ novembre kalo tile 19 sufɛ ka taa se novembre kalo tile 20 ma san 2020 su nɛgɛ kaɲa 1 o wagati la kuma min na ni binganikɛla in kɛra yɔrɔ min na sa a yɔrɔ ni ɲɛna o tun man jan ɲɛna yɛrɛ ale bɛ Sikaso o lamini na maa dɔw ka fɔla sa ko ni bingani wale in kɛra kuma min na sa a kɛra maramafɛntigi minnu fɛ halisa a maramafɛntigi ma olu ma se ka lakodɔn nka u ye maa kelen bɔnɛ a nin na maa 7 olu sɛbɛkɔrɔ joginna maa min yɛrɛ bɛ sa ni ale tun bɛ ka bolimafɛn ni ka ale boli ale fana sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ u ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu joginna u y'u ta teliya la ni ka taa n'u ye ɲɛna ale labitani so la. An balima kerecɛn maa 98 olu de ye kita sira ta novembre kalo tile 20 san 2020 min n'u nataga u ka hiji ka taga o kɛ hiji min n'a bɛ tali kɛ a 49 o kan sa a hiji baara bɛɛ lajɛlen daminɛna novembre kalo tile 21 san 2020 nɛgɛ kaɲa 13 o wagati la sa ɲinata taara ka bila mina min kɔnɔ sa o de ye k'a fɔ ko mari ale ka jɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔrɔ walasa bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati an ka ba maliba o kɔnɔna la cogoya min na jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen tun labɛn sa olu y'a yira k'a fɔ k'u tun kelen don ka maa 340 de makɔnɔ ɲina hiji o kɔnɔna la. Mouvement patriotique pour le renouveau ɲɛma ani M5 RFP n'o ɲɛma y'a fana ye tuguni n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye u ni an ka jamana marabagaw n'o ye cɛmancɛ fanga latɛmɛbaaw ye sa u ye sigikafɔ min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ an ka politigilaka maa caman kan k'a sababuya kɛ bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na o kɛra alamusa tɛmɛnen na an ka jamana marabagaw u ni nin maa ninnu u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni kalafili bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ lafiya la ko ni parti politique maaw olu ti a baara kɔnɔna la. Association des femmes policières du Mali ni o ɲɛma ye Madame Kamara Zeina Waleta Amidi ale ni a jɛɲɔgɔn u farala ɲɔgɔn kan ni ka jɔnjɔn ta k'a di Kalifa Shek Haruna Sangare ma k'a sababuya kɛ a ye i jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ dɛsɛbagatɔ olu ka ko la ni jɔnjɔn in yɛrɛ dira juma tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2020 a ka zawiya o kɔnɔna la a kɛra maaba caman olu ɲɛna Shek Haruna Sangare a ye a ka nisɔndiya yira k'a sababuya kɛ nin jɔnjɔn in taara ka di a ma an ka musoba ninnu fɛ n'o ye an ka polisiyɛriw olu ye Shek Haruna Sangare ka baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛ sa a ye duwawu don kɛ an ka jamana ye ani ka tila tuguni ka duwawu don kɛ an ka wolomasiri tabaw ye ani lakana ani kɛnɛya o bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burukinakaw fɛ yen nɔ kunun kari novembre kalo tile 22 san 2020 olu y'u ka jamana ɲɛma kalafili ni ka o baaraw kɛ fo ka taa se an'u ka wasaden kalafili k'o baaraw fana bɛɛ lajɛlen kɛ u ka nin kalafili yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛra lafiya o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ u ka dugu dɔw bɛ yen nɔ ni baara ma se ka kɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye.
berezilikaw fe yen nɔ dɔgɔkun laban in na sa maa caman bɔra ni ka u ka dusuma kasa ni ka o yira k'a sababuya kɛ u ye farafin dɔ bɔnɛ a nin na n'o kɛra tubabulamɔgɔ dɔ fɛ n'o ye maa farajɛ ye sa a kɛra alamisa novanburu kalo tile 19 san 2020 kuma min na sa ni farafinkɛ n'ale alberto silveira vretas ye a ye nin cɛba ye ni ka a tereke dugu la fɔɔ ka taga a faga a kɛra u ka sugu o kɔnɔna la. Ayiwa mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ɲɛna a ye to ka abonné an ka page facebook ani an ka page youtube kan aw k'an ka video aw ka aimer ani ka tila tuguni ka a partager aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.